Bonsoir mes abonnés, j'espère que vous allez bien. Alors, une vidéo qu'on a amina kuma atuma jume aleni salfuga aferga. Aleni okote menu kofe amina klaka kuma Tata Rose ga libération ga. Ame a follow ni atuma jume tae kuma bela jelema kalama chowamina. Semaine temenila salfuga plateau, salfu nunga plateau sanfɛ Galontala. Dabara fitini kun bɛ invité yen nɔ donc Salifu ni dabara fitini ka kuma na Salifu y'a yira k'a fɔ ko dabara fitini bɛ ka Atuma Jume dɛmɛ galon kan. O kuma in ye dabara fitini tɔɔrɔ dɔɔni. A y'a ka telefɔni ta ni ka Atuma Jume wele diɲɛ bɛɛ ɲɛna plateau sanfɛ. Atuma Jume y'a live ta ko ni Ala sɔnna ale yɛrɛ na déplacer ka na Mali la ka na yira Salifu la k'a fɔ ko ale nafolo yɛlɛma dalilu b'ale bolo, ale bɛ se ka wari bu, ale bɛ wari bɔ, ale ni jinɛw de bɛ baara kɛ. Ayidi mun taara o kun kan ka bɔ a sira fɛ kunungo n'o bɛnna tɛnɛ don ma. An m'a yira la k'a fɔ Atuma Jume a kɔni déplacera ka na Mali la, a selen Mali la a ye Salifu wele ni k'a fɔ Salifu ye ko k'a ko bɛ kɛ cogoya min na ko Salifu bɛ na u bɛ taa kungo kɔnɔ walima Salifu u bɛ na n'u ka caméra ye u bɛ taa ale ka du kɔnɔ. F'u k'a ka choix kɛ olu fila la. A kana n'a ka caméra ye ale n'a ka émission kɛla tɔ donc ale b'a yir'u la k'a fɔ ko ale bɛ tiɲɛ de kan ale ta tɛ nkalon ye. Salifu y'a yira la k'a fɔ ko min ye ka déplacer n'olu ka caméra ye k'olu tɛna sɔn o ma ko émission kɛyɔrɔ kelen de b'a la n'o ye Galontala plateau yɛrɛ sanfɛla ye ko n'a dalen b'a yɛrɛ la n'a sɔnna ko dalilu b'a bolo ko tiɲɛ don ko Galontala ko n'o y'a sɔrɔ ko tiɲɛ don n'u taara fɛ yen a bɛna dalilu min baara ko n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don n'a nana plateau sanfɛ k'a man kan dɛsɛ tuguni ni k'o kelen kɛ a bɛna min kɛ so walima a bɛna min kɛ kungo kɔnɔ ko a kan'o kɛ plateau sanfɛ. Salifu y'a yira tuguni k'a fɔ ko n'a kɔni ko jinɛ b'a bolo kɔni ko ni jinɛ bɛ mɔgɔ bolo ko normalement ko hali ni jiginna kɔlɔn kɔnɔ k'i ka jinɛw b'i sɔrɔ yen nɔ. Kuma lasurunyara Salifu ale ni Atuma Jume u ma bɛn fɔlɔ. Atuma Jume y'a yira Salifu la k'a fɔ ko ni bi ta tɛmɛna a t'a fɛ ka tɔgɔla kuma mɛn Salifu da ko n'a y'a tɔgɔla kuma mɛn a da ni bi ta tɛmɛnen kɔfɛ ko ni Salifu ye fɛn o fɛn sɔrɔ a la k'o ye Salifu yɛrɛ ka ko laɲini ye. Salifu fana y'a yira la k'a fɔ k'olu ka émission n'o ye Galontala olu kɔni t'u ɲɛ tugu galon kan hali sini ale b'a tɔgɔla kuma fɔ ni fɛn min kɔni tɛ tiɲɛ kɔni olu bɛna ale ka émission sanfɛ ale b'a hakilinata fɔ o la maa si tɛ se k'ale balo o la. O ko tɛmɛnen kɔ kuma bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na Tata Rose a tun bɛ kaso la a bɛ kalo damadɔ bɔ bi ale ni Rasablash u bɛɛ donna kaso la wagati kelen ka d'a kan u ye kuma dɔ fɔ kuma min ni tiɲɛ kuma tɛ u ye kuma dɔ fɔ autorité ma kuma min ni tiɲɛ kuma tɛ ka da o waleya kan u t'u minɛna ni k'u bila kaso la. Tata Rose kɔni ale ka wagati min kun dira ale ma ni o ye kalo 2 ye o kun kan ka dafa ka bɛn kunun bɛ kalo tile 2 ma. O ta bannen a yirala k'a fɔ fana ko amande a kan ka $1,000,000 amande sara ko en tant que a m'o sara hali n'o y'a sɔrɔ ko wagati min kun dira a ma n'o wagati dafara k'a tɛna bɔ.